Araba septembre kalo tile 11 san 2024 Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ diɲɛ don o don ne ni waati in dala gosira ka ban an ka ɲɛmaaw y'a kanu k'a fɔ an ka ye kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don olu la todun kana yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ cogoya min na o hukumu kɔnɔ jɛ ka baara o de ɲɔgɔn ɲɛ bɛ an fɛ yan sa min ye tele fan fɛ maa dama dama ka wulikajɔ bɛ yaasa aw bɛ se ka an jan na kumakanw bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ o mabaa dɔ ye Augustin Esubi ye Lamine Kulibali a b'o jama cɛma Musa Ayidara ale bɛ yen nɔ Yusuf Sangare a bɛ yen ka na kuncɛ ni ne yɛrɛ dɔgɔmuso ye sa Salimata Wederawogo radio fan fɛ bi baara bɛɛ lajɛlen a bɛ kalifalen min ye Musa Sanogo la an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen sa ko aw bisimila kuma bara ɲɛfɛ kalanden Amadu Tolo don gafew bɔra an ye gafew sɔrɔ min ye Nouvelle Horizon ale b'an bolo yan nɔ Soir de Bamako a b'an bolo an bɛ tila k'an da don a la min ye l'essor ye ale b'an bolo a da bɛ waleya dama dama la sa an bɛ tila k'an da don a la ka walanwalan an y'a fɔ cogoya min na sa yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la min ye Nouvelle Horizon ale ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya dama dama la sa an ye mun sugandi aw ye koyi a y'a yira sa Nouvelle Horizon a ka dakuru ɲɛ fɔlɔ la sa k'a yira k'a fɔ ko min ye wulikajɔ min ni o bɛ senna an bɛ don min na i ko bi sa ko a tɛ dogolen maa si la ko min ye alimamiba dɔ ye sa ni o ye Imam Banjugu Tarawele ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn don tɛmɛnlenw kɔnɔ wajulikɛlan belebeleba don jamana in kɔnɔna la sa ko a bɛ n'a fɔ ko min ye sariya hukumu kɔnɔna ye sa ko ale minɛna k'a bila mandat de dépôt o hukumu kɔnɔ kununko yɛrɛ procureur min n'o bɛ pôle national de lutte contre la cybercriminalité o waleyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ koyi gafe min ye Nouvelle Horizon ye u da b'a la bi u y'a yira k'a fɔ ko i n'a fɔ a tun bɛ kɔnɔlen cogoya minnu na k'a sababuya kɛ ko min ye maa kofɔlen ye n'o ye Banjugu Tarawele ko wajulikɛlan belebeleba don alimami fana don ko a yɛrɛ ye damasiyɛn k'a yira k'a fɔ ko a bɛna wulikajɔ min sabati nin hukumu kɔnɔ sa a b'a dɔn k'a fɔ cogo bɛɛ lajɛlen na sa ko ani kiiri tigilamɔgɔw ko u bɛna kari ɲɔgɔn na koyi min ye Nouvelle Horizon ye u y'a yira sa k'a fɔ ko sɔmiku kɛn bɛ o waleya min na k'a bɛna fɔ ko a sabatira koyi ko ka kɛɲɛ ni min ye a ka nin bɔli in ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la wajulu ko o tagabolo yɛrɛ kɔnɔna la kibaruyaw hukumu kɔnɔ ko kibaruya min ni u y'o sɔrɔ sa ko min ye ko balalen tɛ ka ɲɛsin nin waleya bɛɛ lajɛlen ma gafe a y'a yira k'a fɔ ko min ye Imam Banjugu Tarawele ko ale min ni a welela fanga tigilamaw fɛ an bɛ don min na i ko bi sa ko k'a bila min ye mandat de dépôt o hukumu kɔnɔ ko pôle national de lutte contre la cybercriminalité ale ka wulikajɔ hukumu dɔ kɔnɔna la don k'u y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye maa kofɔlen ye ko a ye laseli minnu kɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa wagati cogoya kɔnɔ ko min ye a ye sariya sɔsɔ kɛ gafe ka ɲɛfɔli la o sariya sɔsɔ min ni a bɛ wele sa ko discrimination d'incitation à la haine ko o ti dɔ wɛrɛ koyi ko ka maaw sabati k'a bila gɛlɛya o waleya kɔnɔna la ka dusukun cari ka o nati maaw fan fɛ yaasa ko wulikajɔ dɔw ko o bɛ sabati anw ka fɔ tɛ a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ in de ye ko a ye ɲɛfɔli fana kɛ ka ɲɛsin min ye faamaw olu ka wulikajɔ ma an bɛ don min na i ko bi jamana worodugu yan fan fɛ ko o wulikajɔ ni o ɲɛfɔli minnu ni olu ma kɛ sabati fɛn ye gafe ka ɲɛfɔli la Nouvelle Horizon kɔnɔ sa ko o de nana ni wulikajɔ ye ko baara in yɛrɛ ko a kɛra tɛnɛn tɛmɛlen septembre kalo ale tile 9 san 2024 ko a ka ɲɛfɔliw de kɔnɔna la sa ko a ye wulikajɔ dɔ sabati ka ɲɛfɔli caman kɛ min ye Mali finitigiw minnu ni olu bɛ jamana worodugu yan fan fɛ olu ka tagabolo dɔw kɔnɔna la wulikajɔ minnu kɔnɔna la ko ni a y'a da lase min ye finitigi musolakaw ko olu ka tagabolo dɔw bɛ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa o tagabolo ko o ma sabati cogo si la diinɛ tagabolo kɔnɔ wa ko o ma sabati cogo si la ale yɛrɛ ka faamuya la ko kuma yɛrɛ taara kɛ akɛla kɔnɔna la sa akɛ min ko ni maa bɛ se k'a jateminɛ sa k'a fɔ ko min ye tiɲɛli kumaw ye ko o taara y'a kɔnɔ gafe ka ɲɛfɔli la ko o waleya de hukumu kɔnɔna la hakili lajiginna ko maa kofɔlen ye min ye Nouvelle Horizon u da b'a la k'a ma mɛn yɛrɛ koyi ko min ye a tun bɛ kɛrɛfɛda ko o ku suwan bɛ a bolo ka ɲɛsin min ye kasobon o tagabolo ma don tɛmɛnlenw na k'a ma mɛn kosɛbɛ a bilalen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sa ko hakililajigin kɔnɔna la sa k'a tun ye waleya dɔw bolo da don tɛmɛnlenw fana kɔnɔ o waleya ninnu ko o ku kɛra sababu ye sa ka se n'a ye kasogoba kɔnɔna la ko o tɛmɛnlen kɔfɛ ka bɔ yen an ma bɔ kɔrɔna ka se tilebi ma i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko ni nin ɲɔgɔn wulikajɔ o taara ye maa kofɔlen kelen in bolo sa ko sariya tigilamɔgɔw kɔni ko min ye cybercriminalité maaw ye tagabolo kɔnɔna la sa ko
ko olu ma bila dagrinda la ko ye min ye Imam Banjugu Tarawele sa an bi don min na i ko bi ko a bilan bɛ sous mandat de dépôt baara min ni o sabatira kunungo yɛrɛ sa ko ka kɛɲɛ ni min ye procureur min n'o bɛ pôle national de lutte contre la cybercriminalité ale ka ŋaniyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ gafe kɛmɛ k'a yira a Nouvel Horizon a ka ɲɛfɔliw la ko nin wulikajɔ min ni o sabatira min ye ma kofɔlen fɛ Bamako faba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko a ye ɲɛfɔli minnu kɛ don tɛmɛlenw kɔnɔ n'a yirala k'a fɔ ko sabati fɛnw tɛ ko yanni kiiri kɔni bɛ kɛ an bi don min na i ko bisa ko min ye sariya tigilamɔgɔw ye olu kɛn bɛ k'u tɛgɛ da wajulukɛla in kan ko min ye maa caman ye bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a ko kɔnɔna la kunungo ani bi cɛ ko o waleya minnu ni maaw bɛ u da donna la sa gafe ka ɲɛfɔli la ko tagabolo caman nana ye a ko kɔnɔna la sa fo maaw nana ye k'a fɔ ko min ye cybercriminalité min ni o bɛ fɔ la a bɛ na fɔ ko a ma ko dɔn jamana kɔnɔdenw fɛ wa min waleya don walima maaw b'u tugula ka waleyaw ninnu sabatiri wa ko min kɔni ni maa bɛ se ka gɔri turu o kan o tɛ dɔ wɛrɛ ko ye ko min ye Imam Banjugu Tarawele ko a bɛ don min na i ko bisa ale minɛn bɛ min ye sariya tigilamɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko procureur min n'o bɛ pôle national de lutte contre la cybercriminalité o hukumu kɔnɔna la ka kɛrɛfɛdaw ka o choix Banjugu bolo ka taa ni a ye min ye MCA ale kɔnɔna la n'o ye kasubonba ye fasiri a bɛ min ye Nouvel Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka fasiri do bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvel Horizon in kɔnɔ kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la ko ye a y'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni sugandili ye n'a bɛ wele ko classement min n'o bɛ talikɛla san 2024 ka na se san 2025 ko ka kɛɲɛ ni min ye cabinet belebeleba ye sa mun n'a bɛ wele ko Bloom Consulting ko o maaw ka ɲɛfɔli kɔnɔna la waati ni waati u bɛ sugandiliw kɛ ka min ye jamanaw ka tagabolo ka da don o waleyaw la ko o hukumu kɔnɔna la sa sanni feere o tagabolo kɔnɔna don n'a bɛ wele ko commercialisation ko baaraw hukumu kɔnɔna la baaraw hukumu kɔnɔna la sa ko u y'a jira k'a fɔ ko min ye Mali jamana ye sa k'an bɛ don min na i ko bi ko bɛ jɔyɔrɔ 17 na min ye farafinna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ye ko wa ko diɲɛ yɛrɛ bunakun kan sa ko Mali jamana ko o bɛ 54 hukumu kɔnɔ gafe y'a jira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye Nouvel Horizon ka bi bɔli don ko ka kɛɲɛ ni min ye nin sariya sen ninnu ni nin fɛsɛfɛsɛli ninnu ye ko waleya de don min ni a bɛ kɛ ka ɲɛsin jamana bɛɛ lajɛlen ma min ye u ka sanni feerew tagabolo kɔnɔna ye n'a bɛ wele ko commercialisation ko o baaraw de hukumu kɔnɔna la min ye nin wulikajɔ in ye ko a bɛ sabati waati ni waati ka ɲɛsin jamanaw ma jamana jumɛnw ko don ko jamana minnu ni olu bɛ makobatigiw fanfɛ ka na se wulikajɔ caman ma ko min ye ka ɲɛsin min ye nin cabinet in min ni a sugandira ka bila nin baara in kɔnɔna la i n'a fɔ Nouvel Horizon maaw ka ɲɛfɔli la sa n'a bɛ wele ko Bloom Consulting ko olu ka classement laban in de hukumu kɔnɔna la sa ko u y'a ye k'a fɔ ko min ye Mali ye ko a taara kɔ seginna de koyi ko ka sababuya kɛ min ye jɔyɔrɔ 17 ye ko Mali kɛra o de ye min ye farafinna kɔnɔna ye wa diɲɛ yɛrɛ bunakun kan sa ko Mali tun bɛ jɔyɔrɔ 39 na ko bari an bɛ don min na i ko bisa ko Mali nana a yɛrɛ sɔrɔ min ye jɔyɔrɔ 54 na mun nana ni nin waleya in bɛɛ lajɛlen sa gafe ale ka ɲɛfɔli la u y'a jira k'a fɔ ko min ye Mali ye jamana ye ko tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa sanni feere hukumu kɔnɔna ko o baaraw ta ka sabati kosɛbɛ kɔnɔna la ko hali o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen kɛ ko wulikajɔ hukumu kɔnɔna la ko ni ye farafinna jamanaw jateminɛ an bɛ don min na i ko bi jɛkulu minnu ni jɛkulu minnu ni maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan o siraw kɔnɔna la ko Mali ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min ni a bɛ wele ko Alliance des États du Sahel n'o o ye AES ye ko n'i ye gafe in jateminɛ o tagabolo kɔnɔ ko AES jamanaw ko a bɛ n'a fɔ ko olu de bɛ segin kɔ la gafe ka ɲɛfɔli la nin sira ninnu kɔnɔna la k'a sababuya kɛ ko n'i y'a jateminɛ ko Burkina Faso ko o tan bɛ i jɔ jɔyɔrɔ 26 na farafinna ka taa min ye diɲɛ yɛrɛ bunakun ka sa jɔyɔrɔ 129 gafe ka ɲɛfɔli la ko n'i y'a jateminɛ nin siraw bɛɛ lajɛlen fɛ sa ko jamana minnu ni olu bɛ AES kɔnɔ jamana belebeleba 10 fɔlɔ minnu ni u suganden bɛ farafinna bolo kan sa ko min ye jamana minnu ni bɛ AES kɔnɔ ko o jamanaw tɛ o kɔnɔ cogo si la gafe ka ɲɛfɔli la halisa min ye Nouvel Horizon ye u y'a jira k'a fɔ ko min ye nin fɛsɛfɛsɛli ni nin sɛgɛsɛgɛli in ye sa hali ni ka sɔrɔ jamana minnu ni olu bɛ AES kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ k'u tɛ kala turu a kan ko waleya belebeleba don waleya min
in do tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ni a bɛ fɛsɛfɛsɛ ka a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ko n'i y'a jateminɛ diɲɛ bunakun yɛrɛ kan sa ko jɔyɔrɔ gale ko n'i y'o jateminɛ siraw fɛ ko o bɛ an bɛ don min na i ko bi ko Royaume-Uni o bɛ o bolo ko n'o bɔra yen nɔ ko min ye Allemagne jamana k'o bɛ jɔyɔrɔ filanan na min ye Américains ka jamana n'o ye USA ye sa ko o bɛ États-Unis ko o bɛ jɔyɔrɔ sabanan na fasiri a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Awa Shuaibu Tarawele ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ nin waati in na k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi koyi a da bɛ waleya damadama la an ye mun sugandi a y'a yira sa k'a fɔ ko a ka dakuruɲɛ fɔlɔ dɔ bɛ yen nɔ ko ka kɛɲɛ ni wulikajɔ ye sa ko coup de tonnerre o ti dɔ wɛrɛ ye ko min ye a kɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ ko bari gafe y'a sɛbɛn ko min ye coup de tonnerre o ti dɔ wɛrɛ ye ko a bɛna fɔ ko sanpɛrɛn ko o jigin bɛ min ye tribunal de grande instance ye ale kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi gafe jumɛn ko don min ye Soir de Bamako ye u ka bi bɔli don mun nana ni nin u y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye maa minnu ni politiki maaw don an bɛ don min na i ko bi ko ni olu k'u minɛ bɛ k'a ɲɛsin wulikajɔ dɔ ma wulikajɔ min n'a yira la k'a fɔ ko min ye parti politikiw ye sa ko olu k'u ka baaraw jɔ don tɛmɛlenw kɔnɔ an da sera a ma parti politikiw ko olu ye ɲɔgɔn ye dɔw kɛ ɲɔgɔn ye minnu ni a ma kɛ sabatifɛn ye kosɛbɛ min ye camancɛ fanga maaw fɛ ko o nana kɛ sababu ye sa min ye leader politique ninnu ye gafe ka ɲɛfɔli la ko olu minɛna k'u bila détention na détention ti dɔwɛrɛ ko k'u kun don min ye jajugu kɔnɔ k'u bila min ye kasobon na ko o waleyaw kabi o kɛra fo an bɛ don min na i ko bisa ko maa caman k'u bɛ k'i ta fɔ a ko kɔnɔna la o wulikajɔ de okumu kɔnɔ gafe ka ɲɛfɔli la Soir de Bamako a ka bi bɔli don ko min ye u ka soronnadolibaw ye sa parti politique ninnu ɲɛmaw u ka soronnadolibaw ko olu tun y'a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ sa ani sariya tigilamaw k'a fɔ ko min ye liberté provisoire ye ko ka o d'u ma o de kama kɔnɔli tun bɛ kɛla min ye u ka bilali waatini okumu kɔnɔna la ko o waleya minnu ni o kɛra sa k'a bɛna fɔ sariya ye o fura ni a tɛgɛ kɔ ye koyi o de kama gafe kɛmɛ k'a fɔ ko coup de tonnerre k'u y'a yira sa k'a fɔ ko liberté provisoire min n'o bɛ ka demander min ye nin okumu kɔnɔna ye sa ko a rejetera o kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye koyi k'u y'a fura n'u tɛgɛ kɔ ye Laya Jara ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna fɔ ko gɛlɛya belebeleba min ni o bɛ parti politique ɲɛma 11 kan Mali kɔnɔna la ko o ma ban fɔlɔ koyi ko k'a sababuya kɛ ŋaniya min ni o k'u sigira u ka soronnadolibaw fɛ ni o ye ka jɛ ɲini sariya tagabolo kɔnɔna la sa u bɛ se k'u kun don fiɲɛ la cogoya minnu na an bɛ don min na i ko bi ko o furanna ni tɛgɛ kɔ ye k'a yira k'a fɔ ko jɛ ma kɛ ni a ye Laya Jara y'a yira a ka fasiri kɔnɔ a ko ka kɛɲɛ ni min ye nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen sa ko don tɛmɛlenw na u k'u da sera a ma ko min ye maa caman ye ni o ye sources ye maa minnu ni olu lakodɔn bɛ nin waleya kɔnɔna la Soir de Bamako ka kuma don bi ko u y'a yira k'a fɔ ko maa caman bɛ yen nɔ olu k'u sigilen bɛ n'a ye sa k'a fɔ ko nin baara ninnu ko a bɛna sabati min ye liberté provisoire ye ko a bɛna di ko k'a sababuya kɛ ko min ye procureur min n'o bɛ tribunal de grande instance commune 5 kunna ni o ye Ousmane Faki ye ko ale ye wulikajɔ sabatira ka ɲɛsin maa kofɔlen in de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka ŋaniyaw kɔnɔna la ko bari maa kofɔlen a ma jɛ ni min ye liberté provisoire ye ka o di cogo si la ni maa kofɔlen ninnu ma gafe kɛmɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye parti politique ɲɛma ninnu ye 11 don minnu ni u bɛ an bɛ don min na i ko bi sariya okumu kɔnɔna la kaso kɔnɔ ko o maaw ko u bɛ min ye Kulukoro mara ani dɔw bɛ Bamako faba kɔnɔna la gafe yɛrɛ kɛmɛ ka sugandili kɛ a kɔnɔ koyi ka ɲɛfɔli kɛ a la ko min ye Mohamed Ali Bacili ni ale ye vice président ye tagabolo dɔw kɔnɔna la ko fo ka na se min ye Adema PASJ o vice président ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musafa Diko ko ka na se min ye parti politique wɛrɛw ni PDS o maa bɛ yen nɔ a ko kɔnɔna la ko Yaya Sangare ale bɛ a ko kɔnɔ ka na se min ye Laya Gendo ani Samba Kulibali ko nin bɛɛ lajɛlen ye parti ɲɛmaw ye don tɛmɛlenw kɔnɔna la minnu ni u tun bɛ ɲɔgɔn ye dɔ kɛnɛ kan sa ko sariya okumu kɔnɔna la sa min ye sariya tigilamɔgɔw ye ka na se camancɛ fanga ɲɛmaw ma u ye gari turu u la ko o baara de kɔnɔna la sa wele bila la u fɛ min ye marisi kalo o tile 31 ka ɲɛsin nin waleya in bɛɛ lajɛlen ma bari ko a siraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sa min kɔni ye liberté provisoire min ko ni o ɲinina u tɔgɔ la
ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma ka ɲɛsin sariya ma yaasa o baaraw bɛ se ka di u ma cogoya minnu na ko a bɛna fɔ ko o furanna ni tɛgɛkɔ ye hali ni ka sɔrɔ kɔnɔli o tun bɛ kɛlen nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Fasiri a bɛ Soir de Bamako kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a jira k'a fɔ ko min ye Cherif Ousmane Madani Aidara ko ka kɛɲɛ ni min ye Zahra min ni a ka denbaya ni a b'o kɛ waati ni waati ko donko ɲumana o kɔnɔ don ɲumana kɔnɔna la a kɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ an tɛ gɔrituru tɔgɔ in kan don ɲumana bamanankan don ko o kɔnɔna la min ye Ousmane Cherif Madani Aidara ni o conseil islamique o ɲɛmaa don ko a ye bɔli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ koyi k'a yira sa k'a fɔ ko min ye ŋaniya dɔ ye kumakan dɔ ko o bɛ fɔli siraw fɛ ko o conseil islamique ye ko u ma deli bi u ma deli sini ko ka u sen don min ye jamanakuntigi kɔrɔlen ala ka lahara sɔn sumaya ye Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga o bi nin ko la cogo si la. Don tɛmɛlenw kɔnɔna la i n'a fɔ Ousmane Madani Cherif Aidara a b'a fɔ la cogoya min na a y'a yira Yusufu Konate ale ka fasiri don Soir de Bamako kɔnɔ ko min ye Fédération Ansardine Internationale FADI ko o maaw ka ɲɛfɔli kɔnɔna la olu ka nisɔndiya kɛnɛ ko o kɔnɔna la sa ko min ye Ousmane Cherif Madani Aidara ale ye bɔli kɛ nin hukumu kɔnɔ k'a kɛra ko kari tɛmɛlen septembre kalo tile 8 san 2024 ko gidi min ni o ye bilasiralikɛba belebeleba in ye spirituel diinɛ ko tagabolo kɔnɔ n'o ye Ansardine ɲɛmaa ye Ousmane Cherif Madani Aidara ko a ye bonyaw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko a y'a jira k'a fɔ k'a tɛ se ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ cogo si la n'a ma a da don nin waleya in na ka ɲɛfɔli belebeleba k'a la ko k'a sababuya kɛ ko ɲɛfɔli caman bɛ ka na nin ko kɔnɔna la min ale ka ɲɛfɔli la ni o tɛ sabati fɛnw ye ko a y'a jira k'a fɔ ko miniti kelen seconde kelen heure kelen ko min ye o conseil islamique maaw ye sa ko u ma u sen bila cogo si la Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga bin o hukumu kɔnɔna la ko o hukumu kelen in kɔnɔ min ye Ousmane Cherif Madani Aidara ye ko a y'a jira k'a fɔ ko min ye maa o maa ko ni a danganiya bɛ o bolo ka se k'a jira k'a ka di u ye u ka bɔ ka ɲɛfɔliw k'a la bari min kɔni ye olu ka tagabolo ye sa min ye o conseil islamique min ni ale bɛ a ɲɛfɛ ko miniti kelen seconde kelen u ma danganiya si sigi sen kan yaasa min ye Ibrahim Boubacar Keita ko a ka fanga ko o bɛ se ka tiɲɛ a bolo cogoya min na walima a ka fanga ko o bɛ se ka bin cogoya minnu na ka kɛɲɛ ni gafe ka ɲɛfɔli ye ko o conseil islamique a ɲɛmaa ni o ye Ousmane Cherif Madani Aidara ye halisa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko a y'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni jamana tagabolow ye waati ni waati olu y'u da don min ye sira caman kɔnɔna la laɲini bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ u bolo basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogoya minnu na silamɛw bɛ se ka bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ cogoya minnu na o waleyaw de hukumu kɔnɔna la ko min ye o conseil islamique ye Mali kɔnɔ ko u ma to sigilen u y'u da don sira caman kɔnɔna la ɲɛfɔli caman ko bari o n'a ta o ta ni maaw nana faamu i n'a fɔ an bɛ don min na i ko bi ɲɛfɔli minnu bɛ ka kɛ k'a fɔ ko u y'u sen don politiki ko yɛrɛ o bunakun kan min ye fanga min ni o tun bɛ yen nɔ jamanakuntigi kɔrɔlen ala ka lahara sɔn sumaya ye Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲini yaasa o fanga o bɛ se ka dafiri cogoya minnu na ko tiɲɛ t'a la bi tiɲɛ t'a la sini ko wa a ma kɛ waati janko ye ko a kɛra bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna yan nɔ maaw hakili b'a la wulikajɔ minnu kɛra o hakilina kelen in kɔnɔ min ye maa kofɔlen ye a ko ni maa min bɛ yen nɔ sa ni o bɛ se ka a yira siw fara tile kan k'a fɔ ko o conseil islamique Mali kɔnɔna la ko u yera waleya in kɔnɔna la sa ko o tigilama bɛ se ka a ka waleyaw bɔ ka bin k'a ka danganiyaw bɔ ka bin ko an bɛ don min na i ko bi sira caman bɛ yen nɔ min ni o bɛ politiki ko bunakun kan islamique min ye jamana sariya tagabolo kɔnɔna la fo ka na se olu yɛrɛ ka tagabolo kɔnɔ u bɛ se ka bilasiraliw de kɛ bari o bilasiraliw hukumu kɔnɔna la ko u y'o waleya kelen ninnu kɛ don tɛmɛnlenw na ni Ibrahim Boubacar Keita ala ka lahara sɔn sumaya ye ko wa o sira kelen u bɛ o kɔnɔ hali bi ko bari k'a fɔ sa ko min ye fanga daraki min ni o kɛra ko min ye o conseil islamique ye ko u sen donna la min ye Ousmane Cherif Madani Aidara ye a y'a jira k'a fɔ Zahra kɛnɛ kan yen nɔ ko tiɲɛ t'a la bi tiɲɛ t'a la sini wa a ma jɛn ni nin ŋaniya in bɔlen ye k'a bɔ ka bin ko maa kana gɔri turu a kan fasiri a bɛ Soir de Bamako kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la.
n'an bɔr'o kɔnɔ an b'an ɲɛsin min ye lesɔr ma kɛ faso ka gafeba a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya damadama la an ye mun sugandi wagati cogoya kɔnɔ sa an bɛ taa biribiri senfa biribiri don o hokumu kelen in kɔnɔ sa min ye farikolo ɲɛnajɛ ye an ti bɔ kɛnɛ kɔnɔ waati bɛɛ ni an m'an da don a la a y'a yira sa min ye lesɔr ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Laji M Jaabi ale ka fasiri don a ko kan min Coupe d'Afrique o labɛn baaraw kɔnɔna la sa n'o ye éliminatoires ye san 2025 ta ko a b'i n'a fɔ ko min ye Aigle du Mali ye sa ko olu sera dolatan kɛnɛ kan ka fagunba min ye dolatana kunungo dolatan min ni u y'a kɛ u ni Swatini ni ɲɔgɔn cɛ ko Mali a ye se sɔrɔ kelen ani kanangolo ko dola cɛlu donba Mali fan fɛ sa wagati cogoya kɔnɔ sa ko o ma kɛ maa wɛrɛ ko ye ko min ye jalatigi yɛrɛ ye Yves Bissouma ko ale ye cɛluw ka o kɛ baara kɔnɔna la ko bari ko a ma kɛ gɛlɛya kɔ gafe bɛ k'a ɲɛfɔ cogoya minnu na min ye Laji M Jaabi ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin dolatan belebeleba min ni a tun bɛ kɔnɔlen maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fɛ sa ko a kɛra dolatan gɛlɛman belebeleba ye a kɛra dolatan ye dolatan min a bɛ lesɔr kɔnɔ min ni a sanga fila ko o yera a kɔnɔna la koyi sanga fɔlɔ minnu ni olu kɛra dolatan daminɛ okumu kɔnɔ sa ko min ye Mali ye ko a tun ma a sen sɔrɔ kosɛbɛ yɛrɛ ɲini o yera a kow kɔnɔna la waati dɔw kɔnɔ ko bisibasaw ballon dola a tun ma basigi i n'a fɔ Laji a kɛmɛ k'a ɲɛfɔ cogoya minnu na ko bari sɛgɛn lafiɲɛ bɔ o bannen kɔfɛ ka bɔ yen ko min ye Mali ye ko a y'a sen da dola kan wagati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko min ye domination ye ko k'o kɛ gafe yɛrɛ kɛmɛ ka sugandili kɛ waati dɔw kɔnɔ a ko hakilila jiginna ko Seku Koyita ko o ka action n'i y'o jateminɛ ko maa bɛ gɔri turu o kan ko k'o bɔ yen nɔ ko Salim Jakite o ka wulikajɔ ko maa bɛ gɔri turu a kan Adama Traore Maluda ko a ka action ko maa bɛ gɔri turu a kan ko n'i y'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka na se min ye cɛlu min ni o yɛrɛ donna Yves Bissouma fɛ sa ko maa bɛ se k'a fɔ ko Mali ko a ye dolatan in domination fanba ko a kɛra Mali ta ye ko bari maaw kana to sigilen ten min ye Aigle du Mali ye halisa Laji Jaabi ka ɲɛfɔli la lesɔr kɔnɔ ko u kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan halisa min ye basigi ye o ka se ka na dolatan in tagabolo kɔnɔna la min ye dola ye a bɛ se ka jija cogoya minnu na ka a teliya ko o bɛ kɛ sababu ye sa baara caman bɛ yen nɔ o bɛ nɔgɔya Laji Jaabi ka ɲɛfɔli la a ka analyse don ko min ye Mali dolatan ye sa an bɛ don min na i ko bi ko Aigle du Mali ko yanni u ka se min ye jugu olu ka para kɔnɔna la sa ni o ye ka se juguw ka kan kɔnɔna la ko Mali bɛ dola ka a munumunu Mali yɛrɛ ka daga kɔnɔna la ka mɛn kosɛbɛ ko o baara min ni o bɛ kɛ ko tiɲɛ don basigi ye dolatan ye tiɲɛ don dolatan kan ka ɲɛɲini sira caman fɛ ko bari ale ka jateminɛ la Mali bi mɛn ni dola de kɔfɛ kosɛbɛ yanni u ka u projeté ka taa ɲɛfɛ i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min dolatan dɔnbaa don Laji M Jaabi a bɛ lesɔr la a y'a yira sa k'a fɔ ko ni o waleya ninnu ni fɛɛrɛ ɲinina olu la nɔgɔya da kɔnɔna la sa kunun ta in tɛmɛlen kɔfɛ a tare ko min ye dolatan laɲini min ni Mali bɛ k'o kɛ Aigle du Mali fan fɛ sa ale ka faamuya la o bɛ se ka sabati ko bari ni o fɛn misɛnnin ninnu ni fɛɛrɛ ma ɲini olu la sa ko don dɔ bɛ se ka na min ye dolatan ni a jijara sa ko gɛlɛyaba ko an bɛ se ka o sɔrɔ an b'a fɔ ko Ala ka an ni o cɛ janya o hakilina kelen in na a kɛmɛ ka kuma la yɔrɔ min sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali kɔni ye maa bɛ se ka gɔri turu waleya min kan ko kunungo min ye Sud-Afrique dolatan terrain kɔnɔna la n'a bɛ wele ko Mɔnbela ko Mali ni Eswatini ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ Eswatini de ye bisimilali kɛ ko Eswatini ka kanangolo Mali ale ka kelen Mali ka cɛlu donba ko Yves Bissouma dolatan nataw ko bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ Mali e ko a yɛrɛ tɛ fasiriw datugu de fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ k'an da don o kɔnɔna la an y'a fɔ a ye cogoya min na waati n'a cogoya kɔnɔna la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ni gafew bɔra ka ban an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ ka se ka u bamayɛlɛma u ye to dun ka na yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ baara in kɔnɔ cogoya minnu na majɛ o majɛ ni a y'o ye baara in kɔnɔ anw ka majɛ don gafe sɛbɛnbaw olu ka majɛ tɛ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen sa ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔ a ye to sɔgɔli télé man di la Joliba TV News a ye to sɔgɔli radio man di la Joliba FM Ala ka tile hɛrɛ